ka taa sugu la bi, a tigɛdɛgɛna de la. Tigɛdɛgɛna ka di jakuba, tigɛdɛgɛna ka di zakuba. Yanni jeliba ka taa, n denkɛ fɛnɛ kan ka na. Tigɛdɛgɛna ka di zakuba. N taa Siribe fɛ. Frère Sinɛni, Jatara Sinɛni, Jara ni Jakite. A fɔra ko cɛ minnu n'a ka dɔnniya bɛ na, cɛ minnu n'a ka balo bɛ na, o ma fɔ maa wɛrɛ ni fulaw tɛ. Fulakɛ n'a ka nɔnɔ bɛ na, fulakɛ n'a ka alikuranɛ bɛ na, fulakɛ n'a ka misi bɛ na. Ɔ Siribe, olu kɛla fulaw ye o, olu tɛmɛna, olu ma fulaya tana tiɲɛ. Siribe, ne b'a dɔn ne jeliba ka jɔ e ye bi ka kuma e ye, barika don. Barika tɛ maa min na, o ti barika la ko kɛ. Mali hemi ni Mali mala dɔ, pati pati mala dɔ, lɛnkɛ farajɛ, lɛnkɛ farafin. Ko n'i ye finman ye nɔnɔ kɛnɛ la, i k'a ta ka bɔ a la, yɔrɔ jan tɛ. Siribe, Siribe, ne bɛ na. Siribe, somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Siribe, Jeliba, jeliba, hakɛ to dɛ. Siribe. Jeliba, hakɛ to. Hali ka taa so, Siribe. taa so. Jeliba, hakɛ to, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. Hakɛ to, taa fo ma yɛrɛ de. Siribe. Jeliba, hakɛ to sa, wuli wuli wuli, hakɛ to, taa so, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. Siribe. Han. Siribe. Han? Fila sinɛ jita Siribe. Hakɛ to dɛ, n m'a bɔ, n ma dabɔ a kama. Siribe, komi o tɛ juguman ye, sɛji fana su man ɲi, basiba t'a la. Siribe, i ye bonya min kɛ DJ Fasi ye, olu ko a bilahi, bonya in a ma dogo maa si la. Musalankɔrɔnin den ye tori le, n'i y'i sen da k'a tɛ foyi seri ɲɛgɛnɛ kɔ. Ne b'a dɔn Siribe min fa baara la n'a ba baara la. Siribe, Siribe, ne mana sanu ko la, ne mana wari ko la, ni ne y'i fɛ yan bi, kɔngɔ de bɛ ne la. Siribe, Siribe. I gɛnni ko kuma tɛ dɛ. N'i bɛ se ka taa, i komi an bɛ tileganfɛla la, tilegan fana ma tubi ne fɛ yan bi, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. N'a i garisɛgɛ kɛra mun ye su in na, n b'o d'i ma fitiri la. O b'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la fitiri la. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, ni i garisɛgɛ kɛra fɛn min ye, n b'o d'i ma yen. Siribe, e fa ni ne fa ye sigi yan san 40 san 60, i fa ma ne fa labila don kelen si. Kana sɔn ka ne labila. Siribe, fa don ka yɛlɛ n na. I Siribe, n'o de fɔ n'i ye filaden ɲɛnama. Ba, juga ma yan. I sigi, i sigi, i sigi. Siribe, ne b'a dɔn ne filɛ cogo min na nin, kɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne kɔ, a funteni ne yɛrɛ de fiyewu. Kɔngɔ? Kɔngɔ. Ba, a fura tɛ ne bolo an bi dɛ, han. Tilela ma ma. An ka diya dabila sa, danga diya dabila. Tigɛdigɛ n'a bɛ yan, yan gɔyɔ b'a kan, sogo b'a kan, jigi a to jeliba ka taa yiri kɔnɔ, jeliba tigɛ pelu de n'a y'a dun daminɛ, a t'a dabila. A to a ka taa, a filɛ ka foroda jukɔrɔ, a filɛ ka foroda jukɔrɔ. Ba, n y'a mɛn. Siribe, a kɛra cogo di? Ɲɛgɛn kogo in de binna ni ko wari de fɔ a ka so. Siribe, tiɲɛ la, ɲɛgɛn sutura dɛ. A jɔ, Jeliba. labɛn dɛ, ah. Bago ko ka ɲɛgɛn kogo jɔ. A jɔ yɔrɔ. Jeliba, Bago, i ka taa so. Kini m'ale ka foroja jukɔrɔ. Hɛn, e ka taa so ba. Jeliba, ne taara so, an ye jɛ ka nin dun de jeliba. Tigɛdɛgɛ na, Siribe. Ayi. Jeliba, taa so. E nin bɛ ne kɔrɔ yan nin, ne kun t'a kalama ko nin bɛ kɔrɔ koyi. Jeliba, Siribe. Jeliba, Jeliba. Komi E y'i ka ne wo. filɛ cogo min na nin, kɔngɔ bɛ ne la. Jeliba, ba falen Taa ne bolo, an bɛ nin gangene dun. An ka fɛlɛ wuli a la jeliba. Ba falen don. Aw jɔ, ka fɛlɛ wuli jumɛn la? Han, ka fɛlɛ wuli jumɛn la? Ne ma fɛn ta fɔlɔ. Ayi, ni mɔgɔ o maa ye fɛlɛ da nin kan, walayi n fɛnɛ bɛ fɛlɛ dɔw kan. Tigɛdigɛna ko Mali kɔnɔ, a b'o dɔn. Lajila Muhammad Rasulullah. Siribe. Jumɛn, jeliba? Siribe. Siribe. Jeliba. I bɛnbakɛw ni ne bɛnbakɛ. A ma ne bɛnbakɛ jate minɛ dumuni O ye tiɲɛ. E ni ne sigi ye san 40 san 60. O ye tiɲɛ. Siribe, e fana man ka fɔ k'i bɛ ne jate minɛ, Siribe. I sigi. O ye tiɲɛ. Wala maa dun ba. Dangadenya don. Siribe, bolo bila kɛ. Siribe, kɔrɔ tɛ k'a jasigi da dɛ. Siribe. Jeliba, taa taa. Siribe, mun bɛ minɛn kɔnɔ, n'i y'a dun, n ye n ka jeli tamankala na, n bɛ nin kɛ k'i kun ci. K'e ba tuti. K'e ba tuti. Dangadenya don.